Ambalima bamanankan mena malikono ani maliko kanga foleni wali mando be kata okelengene na bela jele mafuya mfo sigorola ka fonyano bisimila ka bi bamanankan kuna foni sawale onkene ka mimi na wala li chamanke awye maliki barew ani jen fan were kibarew la mali jamana kono de munu ni ulu kera kuluye nu kanga mali jamana jo orofa farafina nyogondando la ko ma ku concours panafricain de débat o mo bisimila la anga jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita Furumuso Keita Aminata Maiga fe jamana nyema dagayoro la kuluba kaben arabado ma ulla nyini kunte dowore kase kata jekuli ukata uka bunyada jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita Furumuso koro alemi ni aleye ko nyere dembai Amadou Kamara ani Abdoulaye Sogodo ulu de ka sorolendo anga je angolu nyamada ni ɲɔgɔn da min sigira sen kan farafina denmisɛnninw cɛ n'olu bena kɛ sini maakɔrɔw ye a dabɔkun de ye ka sen k'u ka dɔntaw kawariya k'u kalan yaasa don nataw la farafina ka kan ka ɲɛsin gwɛlɛya minnu ma u ka se ka kɔn k'o gwɛlɛyaw dɔn ka fura ɲiniw la fana compétition maakɔrɔw ye jateminɛ kɛ u y'a ye ko an denmisɛnninw de bolo kan ka don kow la sini yaasa an ka se k'o baara k'a ɲɛ ma u ye jateminɛ kɛ ka jɛkulu dɔ bila sen kan an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka kuma dɔw fɔ ɲɔgɔn ye k'an ka jamanaw tagabolo min kɛ compétition débat in fɛn ɲɛnɛmaba don barisa a bɛ an minnu ye jeunes ye denmisɛnninw a b'an yamaruya ka taa dɔnniya ɲini dɔrɔn tɛ n'an ye dɔnniya ɲini an b'a ɲini dɔnniya in a kan ka labaara cogo di donc débat in tɛ kuma dɔrɔn ye hakili jagabɔ min b'a la ani waleya de bɛ taa sigi ka kuma ɲɔgɔn da min bɛ ka kɛ farafina a bɛ ka kɛ farafina jamanaw de ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ kalanso lakɔlidenw olu de b'a kɛnɛ kan a ɲɔgɔn da bɛ boli fɛn min kan o ye kunnafoni sɔrɔ sira kura labaara togow ye n'u ko a ma ko technologie de l'information et de la communication denmisɛnninw fɛ jeunes minnu bɛ yen nɔ parce que barisa san o san ni fɛn bɛ a bɛ organiser a bɛ lasigi il faut que u k'a dɔn sisan k'a fɔ ko denmisɛnniya tɛ dɔnniya ɲinini bali donc an bɛ min kɛ ko caman ye il faut que an hakili to an yɛrɛ la an ka dɔnniya ɲini barisa Mali bɛ dilan maliyɛnw de fɛ Mali dun tɛ se ka dilan ni maliyɛnw yɛrɛ ma dilan donc an k'a ɲini an k'an yɛrɛ dilan an ka Mali dilan an ka hɛrɛ b'o de la sigi ka kuma ɲɔgɔn da in a kɛra février kalo tile 26 o ni mars kalo tile 3 cɛ Côte d'Ivoire faaba la Abidjan hakili jiginna sigi ka kuma ɲɔgɔn da a bɛ kɛ san o san farafina jamana sanfɛ kalanso denw ni ɲɔgɔn cɛ dakun dɔ kan min dilen don labɛnnikɛlaw fɛ Mouvement pour l'Union des Maliens jɛkulu ma ɲɛmaaba Cheikh Haruna Sangare a taara bɔ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaw la u dagayɔrɔ la Korofina Cheikh Haruna Sangare ka bɛn ni juillet kalo nata ye jamana ɲɛmaasigi kalata baara minnu ni olu sigilen don sen kan a kanbɔlen don o la ka jamana ɲɛmaaya ɲini o de kama a taara ka taa bonya da silamɛw kɔrɔ ka se ka o kokɔrɔma doni wale ta ka ɲɛsin a ma ani ka duwawu donw kɛ walasa a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o ko la Fatumata Yaya Kane ani Mohamed Tarawele olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni ale ɲɛma danga ka bisimilalikanw ye kɛnɛ in daminɛli baaraw sigira sen kan Cheikh Haruna Sangare ni ale ye mouvement pour l'Union des Maliens ɲɛmaa ye ka sanga ni ale ka kanbɔli ye Mali jamanakuntigi kalafili nata in na MIM ɲɛmaa ye wulikajɔ kɛ ka n'a ka candidature bonya ani a karama bɛɛ lajɛlen ta k'o da Mali silamɛtɔn ɲɛmɔgɔw kɔrɔ ni lajɛ in sigi kunba yɛrɛ ye nin ye o kadara kɔnɔ Mali silamɛtɔn ɲɛma dankanw u dama dogo u ka tanunikanw na ka ɲɛsin Cheikh Haruna Sangare ma a ka ni hakili ɲuman in na bon wula in na an bɛ Ala de tanu ka Ala barikada an ka nɛɛma don Ala ka bonya an balimakɛ n'o ye Cheikh Haruna Sangare ye a nana visiti arandi an na groupement des spirituels musulmans chaise la bi ni groupement président n'o ye Cheikh Sori Mamadu Aidara ye k'a yira k'a fɔ ko jamana bɛɛ b'a kalama bi an bɛ waati min kɔnɔ jamana ɲɛmaaya ɲiniw bɛ yen jamana ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a ye candidat fana b'a fɛ ka fanga ɲini a nana bonya de da groupement kan ka duwawu ɲini groupement fɛ bi sigi kun b'o de kan bon dakuruya fila min bɛ n fɛ ka ɲɛsin Haruna ma an bɛ Ala de tanu ka Ala barikada parce que fo an k'a faamu Mali n'a fɔra président ko Mali ye citoyen bɛɛ ka kan Mali jamana ɲini na
Sheikh Haruna Sangare yɛrɛ ye a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko Mali jamana sigilen don koba fila kan ni o ye diinɛ ani laadalakow ko o de la ko ale y'a kanu ka wuli ka jɔ kɛ ka se silamɛtɔn ɲɛmɔgɔw ma ka a ka candidature bonya da u kɔrɔ walasa ka duwawu ani ladilikan caaman di ale ma cogo min na nin baara in kuncɛli baaraw bɛna nɔgɔya. Malien denya la ni décision ta k'a fɔ ko élection min bɛ kana juillet 29 juillet 2018 min kan bɔ walasa n bɛ se ka baara min lase an ka jamana ma n ka se k'o kɛ donc o hukumu kɔnɔna na Mali basilen don fɛn fila de kan diinɛ ani laada an wulila ka o de sɔrɔ an faso kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an ka première sortie an y'a décidé ka na groupement interleader religieux et spirituel de Mali an wulila ka na siège la ka na duwawu ɲini an ka ɲini ɲɔgɔn fɛ ka na ka information d'u ma ka a yir'u la k'a fɔ ko an y'an ko fɔ an bɛ duwawu ɲini u fɛ an ye denmisɛnninw de n'an bɛ fili la k'an wele i n'a fɔ fɔlɔ Mali ni denmisɛnnin filila a bɛ wele cogoya min na bulon kɔnɔ ou bien a bɛ wele cogoya min na misiri kɔnɔ o k'an wele ten k'an bilasira donc an b'u fo n ka délégation bɛɛ tɔgɔ la o waleɲuman dɔn o y'an kunbɛn ni kunbɛli ɲuman ye bon an yɛrɛ gouvernement an bɛ gouvernement fo kosɛbɛ. Sheikh Haruna Sangare ni ale ye cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi nata in na a y'a yira k'a fɔ ko ale jɔlen don a kan ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan min bɛ ɲɛtaga ko fɔ k'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ lajɛ in baaraw bɛɛ kuncɛra ni duwawu sanuman ye ka ɲɛsin Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. Ka sanga ni an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale mɔdenkɛ Imamu Useni ale ka sankunbɛn ɲaɲani baaraw ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u jɛra k'o ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ komi ladalako la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni bɛna kɛ a siɲɛ 11nan de ye ni a bɛ ɲɛnɛmaya u fɛ a bɛ labɛn mɔgɔ min fɛ o ye an ba Madame Haidara Aisha Kulibali Ansaru anu dɛmɛbagaw unu kanubagaw olu bɔra ka kɛnɛ in ɲɛnɛmaya kosɛbɛ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya min ni a kun bɛ an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usman Marani Haidara yɛrɛ de bolo Usman Sogore Ibrahim Kulibali ani Seydou Ɲare olu de kun bɛ kɛnɛ in kan ka fara Baba Keita kan an ka jɛ u sera ka fɛn minnu sɔrɔ k'olu ɲamada. Alakira n'a somaw kanuni kisi ani nɛɛma b'a ye o ye fɛn ye mun wajibiyara muminun ka kuranɛ kɔnɔ suratul shura la a aya 23 o de kama ka bɛn ni an ba ka hakilina ye tanti Aisha Kulibali alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kabini san 2007 waati Imamu Useni Seydina Ali ani an ba Fatumatu Zahara denkɛ ani Alakira mɔdenkɛ a ka bangeli sankunbɛ bɛ ɲɛnamaya u fɛ Useni mu a n'a balimakɛ Imamu Asani n'olu welela Alakira fɛ kisi ani nɛɛma b'a ye alijinɛ kɔnɔ funangɛninw ka ɲɛmaw. An bɛ su min na n'o ye Useni ka anniversaire Useni bangeni a sankunbɛn an b'o o de nisɔndiya la hakilina nana cogo min na Ala sɔnna an ka Seydi n'o ye a Sherif Usman Marani Haidara ye ale ka furumuso n'o y'an baw ye olu de nana ni hakilila ɲuman ye an balaka mɔgɔ naani u bɛɛ lajɛlen su kelen kelen ta k'o ɲɛnamaya su in nata in an b'o min kɛnɛ kan o ye an ba Aisha ale de ye Useni ta ale de b'o anniversaire kɛ Asani ta Seydatu Alima b'o kɛ Seydina Ali Tanti Jara b'o kɛ Fatumatu Zahara o tɔgɔma m'o kɛ n'o ye Fatumatu Tarawele donc u bɛɛ lajɛlen dɔ ta nka an bɛ kɛnɛ min ka su in na o ye Seydina Useni ta ye o ye an ba Aisha n'o ye Tanti Aisha ale de b'o de anniversaire ale b'o de financer donc hakilina in bɔra so kɔnɔna na an nisɔn ka di su in na an b'a karamɔgɔ fo ale min nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ka karamɔgɔ fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a bɔnnaw ye sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'a d'u ma ka ɲini Ala fɛ wajibi mana kɛ su in na yan ka kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ma ka mɛtilo d'an ma ka baaraw nɔgɔya ye Ala k'o k'an ye. Kɛnɛ in senfɛ Imamu Useni a ka ɲɛnɛmaya tɛmɛna sira minnu fɛ wajulukɛlaw y'u da don la Useni mu jogo o bɛ silamɛya kofɔ wa a kan ka kɛ ladegelikɛ fɛn ye silamɛw bolo u ka se ka diɲɛ nɛɛma ani lahara nɛɛma sɔrɔ. Ala kira jogo de kɛra kuranɛ Ala de ko kira ma kuranɛ kɔnɔ wa innaka la ala khuluqin azimin ko mɔgɔ i bɛ jogo kan min ka bon a dɔgɔkɛ den de ye a tɔgɔ ye de Hasani ye a dɔgɔkɛ den de ye Useni ye o la Useni n'o ɲɛna o ti balana sabu a mɔkɛ ka bon
a ba ka bon wa a yɛrɛ ka bon sabu u ka bonɲɛ u m'u kama kɔrɔta n'u mɔkɛ u m'u kama kɔrɔta n'u fa ye u m'u kama kɔrɔta n'u ba ye u y'u kama kɔrɔta n'u mɔkɛ ka kuma ye Ala ye min fɔ u mɔkɛ ma kuranɛ kɔnɔ n'o de ye ko u mɔkɛ jogo ka ɲi wa kira yɛrɛ ninnu jogo don ni jogo ɲuman ye ni ladabu ye ni basigi ye ni kelenya ye o de la silama ɲuman o silama ɲuman n'i ye kira mɔden ninnu ladege a ka ca la i ka denbaya an balimakɛ a t'i kɛɲɛ fiyewu nka n'i y'u khalifuya n'Ala ma fara i ka silamɛya bɛ kɛ u b'a la ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilen na a Seyidi Sherifu Usman Marani Haidara a kɛlen kɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Ansaru ma minnu fatura dɔgɔkun kɔnɔ Useyini ka mawuludu ɲɛnamayali nafa mun b'o la ni dan t'a la a ka sɔrɔ k'a dasi o ma. O kumana nin ye daliluba dɔ y'aw bolo baaraw da don kɛnɛ kan ko aw y'a ka baara bila ka bɔ a sigiyɔrɔw la ka bɔ a ka sow kɔnɔ ka na sigi kɛnɛ kan Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka denbaya magwɛn na kira min ko kisi nɛɛma b'a ma ko n b'a ma ni n ka denbaya ye lahara don n bɛ Ala ɲininka ko a y'u minɛ cogo di tiɲɛ don min tɛmɛna o ma kɛ anw ɲɛna nka min ye hɛrɛ ye an bɛ nisɔndiya n'o ye min kɛr'u ye tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ fana an bɛ nisɔngoya n'o ye k'a yira Ala n'a ka kira la ko a ma diya an yɛrɛ ye an ka jɔyɔrɔ ye nin de ye mana a bɛ kɛnɛ min ka su in na a yɛrɛ t'a bonya dɔn sabu dan t'a la dan fosi t'a la i b'a jateminɛ dɔrɔn n'a sɔrɔla masakɛ dɔ ko an sigilen bɛ o den dɔ de ka kɛnɛ kan masakɛ mana dɔn ko nin y'an sigi kun ye a ka kan ka min kɛ an ye o ka kan ka to a kɔnɔ kumana ko ti dogo Ala min na o b'an sigi kun dɔn. Kɛnɛ in kɔnɔ Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru an'u kanubaw u ye u ka baya lɛdu wɔrɔ kurakuraya a Seyidi Sherifu Usman Marani Haidara ye duwawu belebele ka sɔrɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔli kama kɛnɛ ka kuncɛ ni o ye an bɛ duwawu kɛ yarabi sankurata Ala k'o yira an kɛnɛma la. Ni wagati laban ninnu kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw ani a gɛlɛyaw olu bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba ye bi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti marabolo kɔnɔna na a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni kasara camanw de fo ka taa se buna adamadenninw bɔnɛni ma u niw na. Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina ye fɛn jumɛn de ye nin ko la ani hakilinaw ani fɛɛrɛw jumɛn de b'u bolo walasa ni gɛlɛya ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ a la. A jaabi o bɛ sɔrɔ sisan nɔ Amadou Jalo ani Samba Traoré olu ka wulikajɔ kɔnɔna na. Sadio Sidibe ale bɛ na a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kabini san 2012 gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ a kɛra sababu ye siya woloma kɛlɛ u fanga bonyana kosɛbɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ i n'a fɔ Mopti jamana sariya bulonba minnu bɛ yen n'olu de bɛ se ka koɲa ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ olu yugubara siya woloma kɛlɛ o ye fɛn ye min n'a ma ɲi jamana kɔnɔ nka jamanadenw caman hakilina la ko jamana sariya so o de ka kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko jotigi ka jo ka d'a ma jalakitigi ka jalaki min bɛ ka kɛ sisan jamana in kɔnɔ parce que n b'a fɔ jamana in kɔnɔ ni b'a fɔ ko siya ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min don fɛn juguba don fɛn min don an tɛ fɛn min dɔn an bolo ni fɛn in a bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na an fɛ yen n'o tɛ an Mali kɔnɔ yan siya woloma tun tɛ yen an tɛ siya woloma dɔn parce que an bɛɛ mura ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ se k'a fɔ kuma daminɛ na n y'a fɔ ne bɛ bɔ Koro ne tɔgɔ Amadu Aya ne bɛ bɔ Dinanguru commune rural la ani Koro cɛ a bɛ 120 km bɔ donc bibi n'i ko i bɛ taa an fɛ yen i tɛ se ka bɔ Koro ka taa an fɛ yen i bɛ taa Burkina de ka taa an fɛ yen an ka baganw caman bɛ ka baganw an kɛlen bɛ ka t'o bila Burkina pour que an ka se k'a lakana donc minnu bɛ yen an sigiɲɔgɔnw tɛ min bɛ ka nin kow kɛ. An y'a ye an ka jamana centre n'an ko a ma ko jamana cɛmancɛ fanfɛlaw la maaw communautéw ni an k'u ma ko siyaw olu yɛrɛ dɔw an y'a mɛn ko dɔw bilalen no ɲɔgɔn na an t'a fɔ ko filaw bɛɛ ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na an t'a fɔ ko dɔgɔnɔw bɛɛ ni filaw bɛ ɲɔgɔn mais a bɛ komi fila dɔw ni dɔgɔnɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na an ka jamana cɛmancɛya fan fɛ an b'a ye k'a fɔ o ko in a bɛ se ka expliquer a bɛ se ka ɲɛfɔ ni fɛn kelen de o de ye k'a fɔ munna nin kɛra sisan munna a kɛra sisan ka sɔrɔ a kun tɛ yen
a kɛra parce que jamana tɛ nin yɔrɔ ninnu na ni n ko jamana tɛ jamana ye mun ye o ye jamana ka kiiribulonw ye justice jɔyɔrɔ de ka bon nin ko in na kosɛbɛ. mɔgɔ wɛrɛw y'a jira k'a fɔ siya woloma kɛlɛ kow ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ nka fɔɲɔgɔnko de bɛ mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛn bɛ sababu ye mankan caya ko nka o n'a ta o ta jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka wuli k'u jɔ maa min bɛ se k'u da don a ko la ka ban k'olu tagama ɲɔgɔn ɲɛ. an ye min fɔ an baden silamɛw ye Mali ye jamana ɲuman de ye silamɛya de bɛ jamana in kɔnɔ bɛn de bɛ yan karama de bɛ yan sinjiya de bɛ yan an bɛɛ ye kelen sinankunya de bɛ an ka jamana kɔnɔ o de y'an ka jamana diya o de y'a to an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'o kelen sigi an ka jamana kɔnɔna na n'o kɛra kɛlɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in bɛ ban filaw ka kɛlɛ ani bozow ka kɛlɛ ani dɔngɔnɔw ka kɛlɛ ani miyankaw ka kɛlɛ foyi t'a ban ni bɛn ni kelenya tɛ an y'a ɲini gouvernement fɛ u ka wuli k'u cɛsiri u kana donsow bila ou bien mɔgɔ wɛrɛw bila k'u ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛbaga ye kɛlɛ kɛbaga de minnu y'a baara kɛ k'a kalan kɛ olu de bɛ se ka kɛlɛ kɛ donc n'olu ma bila ni mɔgɔ wɛrɛw bila la u bɛ se ka taa baga dɔw ma k'a sɔrɔ u yɛrɛ fana ma dabɔ a kama. an mago bɛ min na bi o ye maliden k'a dɔn k'a fɔ wali minnu bɛ ka kɛ siya kɛlɛ tɛ mais maa wɛrɛw de nana ni nin kɛlɛ jugu ye mun b'a fɛ k'a bila an cɛ ma walasa ka kɛ sababu ye ka maliden kɔdon ɲɔgɔn na kɔdon ɲɔgɔnmaya tɛ se ka kɛ Mali fura ye bi. donc an bɛ degré min na bi an bɛ tilema de kɔnɔna na nin wale minnu n'u bɛ ka ye donc a ka kan ka kɔn a bɛ kɔn jɔnni fɛ a ka kan ka kɔ fanga de fɛ fanga de kan k'a ka fanga yira k'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn n'i ye sariya kɔlasogo i bɛ ɲangi. maintenant premier ministre ye communiqué dɔ kɛ kɔsa in na parce que a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ dozo de faralen don ɲɔgɔn kan donc maintenant ko marifa bɛ fɛn o fɛn bolo marifa ka minɛ bɛɛ la je crois que c'est une bonne chose pour le départ a ka ɲi a daminɛ na mais dozo dɔrɔn tɛ parce que dozo fana tɛ siya bɛɛ de bɛ dozoya la donc mais bi an bɛ se k'a fɔ olu ka sigili u ka sigi ka lajɛ o de na ni nin ko ninnu ye parce que groupe dɔw bɛ olu ma désarmer jusqu'à preuve du contraire sariya ka tigɛ a tigɛcogo la. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin siya woloma kelen min filɛ nin ye n'o tɛ an ka jamana taabolo kɔrɔ ye a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 21 bɔnna o nin na ani ka mɔgɔ 7 jogi o kɛra Kereli Mopti région kɔnɔ. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan bi an ka jɛ an k'olu lajɛ. Togo jamana kono fanga ɲini jakuluta ani nani minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma fɔra ɲɛsigbe ka fanga a ka dansira la ten ko dɔ kɛ bɛ ni u kɛn kun bɛ ka kalo caman kɛ senɔ ye Togo fa bɛɛ lajɛlen la f'a kɛra sababu ye farafinna tile bɛ yan fa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka surunani do daminɛ ni Ghana kaw ka jamana ɲɛma nana Akufo Addo ka taa ni ka segiw ye sigikafɔ ma se ka sira sɔrɔ u laban bɛ ka nisɔngoya taamaw boloda fan caman fɛ jamana ɲɛmaw fɔra ɲɛsigbe n'a ka fanga kun gɛn kun bɛ k'a jira u la k'a fɔ n'a ma ɲa ko sigikafɔ bɛ senna u ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ jɛntigɛnɛ a ye u ka nisɔngoya taama boloda fan si nka fanga sɛnɛmatɔw y'a jira k'a fɔ olu tɛ ko ye o cogo la u ka laɲini ye san 1992 sariya sunba min kun bɛ ka jamana labaara ni o ye constitution ye ko fɔ segin ka kɛ o mɔ ni segin dun kɛra o mɔ fɔra ɲasigbe a man ka manda wɛrɛ sɔrɔ o fɛnɛ bɛn tɛ jamana ɲɛmaa mɔ jamana ɲɛmaaw ka jira k'a fɔ ka sigikafɔ to senna jɛntigɛni a ye nisɔngoya taama ka boloda fan si fɛ k'a sabu kɛ ko sigikafɔ dayɛlɛli sariyaw kɛn bɛ k'o fɔ fanga sɛnɛmatɔw y'a yira k'a fɔ minɛ tɛ se ka kɛ o mɔ barisabu ka da ka Ganakaw ka jamana ɲɛma jamana dɔ de ɲɛma de do a tɛ se ka nisɔngoya taama bali fanga sɛnɛmatɔw fɛ a ka jamana kɔnɔ cogo min o cogo kelen fɛnɛ na a tɛ se ka na wali jamana kɔnɔ k'a ye surunani dunba ye k'a bɛna nisɔngoya taama bali bawo bɛnkan fanga jamanaw ka taabolo de do u ko wa olu kɛlen ka Nana Akufo Addo lasɔrɔ Nana Akufo Addo Ganakaw ka jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ don si da kelen a ma deli k'i da s'a ma k'a fɔ nisɔngoya taama bɛ bali Togo jamana kɔnɔ Brigette Kafuyi Adjamagbo Johnson ni ale ye fanga ɲini jakuluta ni naani ninnu ɲɛmaa ye a ko olu kɔni selen Ghana jamana ɲɛmaa mɔ Nana Akufo Addo Ghana jamana kɔnɔ nin kɔrɔfɔ ninnu ma bɔ a da ko maa balilen don i ka nisɔngoya taama boloda tile sabaw minnu kɛra nisɔngoya taamaw la Togo jamana kɔnɔ fanga sɛnɛmatɔ tan ni naani ninnu farala ɲɔgɔn kan ka jateminɛw kɛ a taabolow kun kan u y'a jira k'a fɔ hadamadenya hakɛw ma lapasa jamana ɲɛmaaw fɛ barisabu ka da kan olu ka maa kelen bɔnɛna ani na lakana tigilamaw fɛ maa 100 ani maa 70 ani maa 4 jogina olu la fana 92 olu ka joginda bi maa jɔrɔ wa 92 denmisɛnninw ni balakaw de do maa 253 o de minɛna 227 labana ka labila faamaw fɛ maa 20 ani maa 6 bɛ bolola Togo ka sobonba la kelen bɛ kpalime kaso fɛnɛ kɔnɔ ni o ye fanga ɲini jakulu PNP ye a secrétaire fédéral ye
Maroc kono min bi wele ko Sahara Occidental ni ufura damani Maroc ma nyemo be nyona ko fo uku yereta ka bo jamana la ni Maroc jamana jende ne yi Algérie jamana keme ku ko koroma do o hakili naina yenselege nani tomba Nations Unies keme ka baskili jakulu do bla kono ina obise ka ke bana miningala maye Front Polisario Sahara Occidental mamurut len jakulu ni Maroc ma nyemo ni nyonje kabini sa 1991 tege no blakera benganzebe do la ka mugu mangada Maroc kelechew ani Sahara Occidental mamurut jakulu Front Polisario ni nyonje wasanwosa jenselege nani tomba Nations Unies ka baskili jakulu minirso akamanda ubi kurakura ya ano kurakura ya liche doko kungelenye bebe ngwani na machamange meka jira ka fo yelema woretna yekula yora mime ni babise ka fo ko yenyeta ko ninye jenselege nani tomba Nations Unies nyama Antonio Guterres aka chide ni ko yekuleriye usera ka Maroc ma nyemo ni Front Polisario ma nyemo fara nyonga ukalaje ukasigi kapuma nga bebe na fambla ubeka nyonja laki Front Polisario ani Maroc ma nyemo follow ni oye Front Polisario ye olu keme ka bulungwani nde nyeshi Maroc jamana mo kwa keme ki kati gwele ya ki bamba yoro kelendeka Sahara Occidental konoi akabla mina mvereli ngono abi yere ye minami ngono fenjama mbe kuluta kulubla akabuloka mimi se kato kono bi yiriwa ukama ko autonomisation nga Front Polisario mo ko luti Sahara Occidental nganguma ye oye chugo inade oluba fede furuba kalata de kake uka kono inani oye referendum nye o furuba kalata simve ni awoye fanga soro ayika uyere dama ni nyonje ukala nyine yeminye ni oye yereta nyebla bara uye ko autodetermination oka yo uye songa ke omo Maroc jamana fene bambo mo Maroc jamana fene fafe Maroc ma nyemo fene bane do sigi ka fo ma ni Front Polisario ni nyonje ko fo Algérie jamana ka ya kene kadi bawo Maroc jamana ba don ka fo Algérie jamana debe ka Front Polisario ko koroma do uga yereta hakilina una ka bo Maroc jamana la ama wala doniya ka fo jensere gana ni tomba Nations Unies aka basigeli jakulu minirso ka bara ukura kura yali kono ina obike avril kalutle muga ani duru nata jensere gana ni setigi jamana o minu ndabe ko ina bela jele ko ni ngeme ka jando nyere la koro chugo kanyi ki tabuloye mawda fe ka donyo ngashi la ko ina bawa laba keme doni dongoma ye ubulo imana ke chugo ya dola ini Maroc jamana bi fo nyongo ni Maroc jamana fene ko ka bi jia ko indala be ini Front Polisario na de me bawo fene bi fo nyongo Chade jamana kono furubaton varala nyonga ka nyini wasablo fe ku kana jeni jamana nyema ka hakilina ye Idrissa Déby itno ka fo yelema binadu jamana sharia sumbala kana ni fanga kunani na ye ko 4e republiki Idrissa Déby itno ke ngume ka jekulu do sigi minga bara kunyeshine kundo ubara ujate minani mo bara ukunjera ujekulu fe ambe kata fe minye oye yelema doni de jamana sharia sumbala furubaton no nyanyini wasablo de umve ukalaje ukajete minake uyeru kunga ukapuma useru dala wasablo kono nyina nyo sanzabaye yelema mado wasablo kono ni kalata kura bulu daliye uya yira wasadewna no jena ni jamana nyema Idrissa Déby itno na nefmo uga hakilinai kanani sharia sendajira leunye ula wasablo kono uka jeni aye akalateme uku bulu korota yelema kado jamana sharia sumbala kanani fanga kunzaba naye ku kado ngapa doble jenya asebalite una mina modundo barasabu kadaka wasadew nyina nyo sanzabaye uka puma udafara wasablo kono umakura kura ya utizika puma jamana de undokola ble bawo jamana de undebu blakata wasablo kono mami mwole kundo uye ni ukume barake okono jamana de unga chi okuma udafara akaka dana yaka kurakura ya uka uto mina kono bli oye ujaki yorodoi jaki flana bidake fe minye yelema na manya kwa bido jamana sharia sumbala sebige jamana de unde mone aye wasade ungunga dogo ola furubakalata de be labe ni oye referendum nye jamana de kelengele bela jelebi dongota awone ayiche nga notna ke fokatani aye wasablo kono uka lateme kuka doga fo uye faso jamba ko flake mamena ni la nyini kera wasado ngase ka kuma ko ingunga kuna foni dila upe uyuda ku bombo ye kula akoni mitli dama dobo wasade mi wele ko delwa kasire kuma koi ne ale jamana nyama ya so wasadenye wa ere singume jamana sharia so ngura ere a sharia se undlalila ale ya yera ka fo temenga kene aye wasablo fe kanani fanga kunani na ye 4e republique Chad kuna ko manga ke bashi ye ko sharia masoso Zimbabwe jamana araba avrele kalot leta anisege uga yerema horonya soroli sangume nyanyanu nzigira singa nganinze indakera jamana nyama Robert Mugabe ko kato fangana akadanga mina blaranyo na kwasada ina bawo afurumuso gras Mugabe kuma feki choko Robert Mugabe nona no mabedanga mo Emerson Nangagwa kato laba Robert Mugabe ka jako ya bolila fangana odebe jamana nyama yala anona bi wa odekera kene demvaye Robert Mugabe Zimbabwe jamana marakabna ya ka yerema horonya soro do
kalo min san 1980 kana se fo novembre kalo tɛmɛnen mo n'a wajibi bɔra jamana ɲɛmaya la a ka fanga ɲini jɛkulu ZANU PF ni surasiw fɛ laadalako la Robert Mugabe jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲanu nzɛnbɛ a kun bɛ dantigɛliw kɛ ka min ye nazarala ye k'o sɛbɛkɔrɔ buruja a ka kɔrɔfɔw la nka arabado avril kalo tile 18 jamana ɲɛmakura Emerson Mnangagwa a y'i sinsin fɛn min kan o ye jamanakuntigisigi kalataw minnu ni olu kan ka kɛ ani wasadensigi kalataw a ko n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ san 2019 juillet kalo la k'olu bɛ kɛ jamana ɲɛmakura na di Zimbabwe jamana mɔ hali n'o y'a sɔrɔla ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye a ka fanga ɲini jɛkulu ZANU PF tɔgɔ la ka jamana ɲɛmaya ɲini maa caman kɛmɛ ka jira fana k'a fɔ a bɛ sebaya sɔrɔ barisabu ka da ka fanga sinamatɔ min lakodɔn bɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ tɔ bɛrɛ tɛ o la bilen k'a sabu kɛ a ka ɲɛma Morgan Tsvangirai ka fatuli ye février kalo tɛmɛnen Mouvement pour le changement démocratique MDC u yera yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲanu kɛnɛ ka araba tɛmɛnen olu fana n'o cɛ kun sɛbɛkɔrɔ famana bawo ka Robert Mugabe to jamana ɲɛmaya la u kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ u sen t'a foyi la. Dusukun kami kibariyaw la jɔn jɔn bɛɛ lajɛlen de danfɛn ye cɛba dɔ bɔra ka bin Mali jamana kɔnɔna na nɔ Mamutu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bahɔnɔ géométrie kundo ale y'ale ka kalifa minɛ la ka bɛn kari don avril kalo tile 15 ma Bamakɔ ka si to san 56 la a ka suturalu olu kɛra ka bɛn tarata ma tamani kɔnɔna na mɔgɔba caman olu sera ka kɛnɛ lasɔrɔ i n'a fɔ komi an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan Alhamidu Badini ani Seydou Ɲare olu de kun bɛ kɛnɛ in kan serialikan minnu sɔrɔla an ka jɛ an olu lajɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An bɛɛ bɔra Ala yɔrɔ wa an bɛ tila ka sigi o Ala kelen in de ma. Ala ka wele sera Mamutu Tarawele ma ni caman kun b'a fɔ a ma Bahɔnɔ. Bahɔnɔ ale kɛra maa ye mun tun cɛsirilen don hinɛ ani jigiya matarafali la k'a ɲɛsin a adamaden ɲɔgɔnw ma. Wa a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a seko bɛɛ kɛ cogo min na a bɔ dugu tamani o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Wa a ka cɛsiri dɔ tun bɛnlen don bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min tamani. Mamutu Tarawele ka ɲuman kɛli ɲuman min ni dan t'a la o ma dogo tamanikanw fɛ wa a baarakɛɲɔgɔn a teriw ani jamana faama minnu kun bɛ janaza kɛnɛ kan olu ka seereya kan bolila Bahɔnɔ ka ɲuman walew kan. Karamɔgɔ Haidara y'a bɛɛ fɔ Mamutu ka ko tɛ se ka fɔ ka ban ne n'a ye san 2 de kɛ ɲɔgɔn kan mais mɔgɔ min don a bɛ ɲuman kɛ hali a t'a fɛ a ka dɔn k'a ye ɲuman kɛ a b'i dogo ka kɛ donc an bɛ dugawu kɛ a ye ɲuman min kɛ Ala ka fala ye alajana la Ala ka da yɔrɔ sumaya Ala ka fara jɔn kunna don a fɔra si min Ala k'a di a kɔ ma Ala ka barika da a kɔ ma Ala ka barika da a ka dugu ma hakɛto b'a la sali Ala ma. An wulila ka se yan nɔ ka da kan an balimakɛ mun taara an y'a dɔn jɔyɔrɔ mun b'a la yan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an b'a mɛn awa fo ka taa se bi ma tɔgɔ mun b'a la a yɛrɛ y'a ka baara kɛ baara in de y'an lase yan an bɛ duwawu ta tabaga ye Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'a kaburu nɔrɔ a y'an kɔ kiri mun na Ala k'a ɲa a bolo an n'a bɛna jɛ mun na Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don ma kɔnɔ ko Ala ka jarabi min sera Mamutu Tarawele ka banni ko an ka na foli la ko an ka na Sherif Usman Madani fo Ala ale bɛ dɔgɔkɛ don ko Ala ka hinɛ na ko Ala ka yafa ma ko Ala ka fara mɔgɔ tɔ jɔn Ala ka kaburu nɔrɔ Ala ka yesu a ma ye. Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru jɛkulu maa ɲɛma a Seyid Sherif Usman Madani Haidara y'a ka dusuma kasara jira Ansaru tɔndenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. A ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko Bahɔnɔ kun tɛ Ansaru tɔnden nka a ye ɲumanya caman ta ka silamaya dɛmɛtɔ Ansaru sɛgɛrɛ ka d'a ka wulikajɔ kan silamaya diinɛ dɛmɛli kosɔn adamadenw jigitigiw ani silamaya dɛmɛtɔ Ansaru dɛmɛli kosɔn wale ɲumandɔn kosɔn Ansar jamakulu y'a ŋaniya k'a ka drapeau kɛ ka Bahɔnɔ fure biri n'a ye. Mamutu Tarawele n'a bɛ fɔ a ma Bahɔnɔ Ala y'a ka miniji dɔgɔya ka si to san 56 la wa a dayɔrɔ bɛnna tamani kaburu don ma. Mamutu Tarawele taar'i da ka muso 2 to a kɔfɛ denmuso 5 ani dencɛ 5 k'a da seereyakanw kan kuranɛkalan ani duwawu caman kɛra ni janaza in kɛnɛ kan k'a kɛ hinɛ ɲini ye Ala yɔrɔ ka ɲɛsin Bahɔnɔ ma. An bɛ duwawu kɛ Ala ka sara kɛ arijinɛ. Amina yarabi Ala ka ni silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen kaburu nɛma. An ka laseli tɛmɛnenw na an ka ɲininkali kun sera mɔgɔ minnu ma Bahɔnɔ ka janaja kɛnɛ kan olu la mɔgɔ dɔw kun y'a yira an na k'a fɔ
ko Mamutu Tarawele ko ale de kun ye tamanin kaburu don ka ala kori ka musakaw bɔtaw bɛɛ lajɛlen ta nga an ka ɲininiw tɛmɛnen kɔfɛ a jirala na k'a fɔ ko Bani Maga ni ale fana ye tamanin ka den ye ko ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'olu de ye kaburu don in kogo bɛɛ lajɛlen laminumunu ni ka musakaw bɛɛ lajɛlen ta o ɲiningali ni o jaabi minnu sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de kama an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ an ɲamadabaga bɛɛ lajɛlen ka sanga ni kunnafoni ye min tɛmɛna an ka laseli tɛmɛnen Mamutu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko ba hɔnɔ ale ka suturali kɛnɛ kan an karamɔgɔba a Seydi Sherifu Usmane Madani Haidara ale sera ka ye lasɔrɔ seereyali kan ani foli kan ani duwawu dukan minnu kɛra karamɔgɔ Haidara fɛ an ka jɛ an ka olu ɲamada. An ka président bi voyage la a ye mɔgɔ bila a nɔ na n'o y'an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye Bulukasu Maitara o kɔfɛ ministre Bathily comme a bɛɛ b'o dɔn ale fana bɛ an fɛ yan o kɔfɛ n yɛrɛ balimakɛ n'o ye a yɛrɛ ɲuman k'anw ka jinɛ denkɛ ayiwa Bakari b'an fɛ yan n'u ka délégation bɛɛ wulila ka n'u fara an kan dɔgɔkɛ ka janaja in na kɔfɛ k'a daminɛ Kati ka na fɔ an yɛrɛ ka fara wuli an ka commandant n'a baarakɛ ɲɔgɔn u bɛɛ bɛ yan o kɔfɛ Haruna Sangare ale fana bɛ an fɛ yan an ka mɔgɔba caman de bɛ yan députéw bɛ yan maires bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye u y'an dɛmɛ nin baara in minɛ Ala k'u sara hɛrɛ la mais Ala ka n'u sara n'a ɲɔgɔnna ye kuma minnu fɔra sisan an ka tamanikaw fɛ an b'u fɔ o kumaw la mais Mamutu ka ɲuman a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan nka an kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ kɛ ɲuman dɔnna ye kɛ ɲuman dɔnna ye wa mɔgɔ kelen Ala ma mɔgɔ kelen si da min bɛ se k'a kɛ bɛɛ ye mais n'a kɛra i balimamuso ye o kɛra aw ka du ye n'a kɛra i fa ye o kɛra aw ka du ye n'a kɛra i balima ye o kɛra aw ka du ye o la ɲuman man ka dogo a ye ɲuman fɔ nin kɛnɛ in tɛ dɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mamutu yɛrɛ ko tɛ maa o maa ye ɲuman k'i ye n'i y'a dogo k'a firi ka fisa i ye o la an b'an ka faamaw fo minnu déplacera k'an ka karamɔgɔw fo ka ansaru fo mɔgɔw bɔra fɔ Côte d'Ivoire fɔ Burkina u bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan anw ka wele mun sɔrɔ Ala ye seere ne ma mɔgɔ wele mais u yɛrɛ ye Bani mɛn a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan Mamutu kama aha Mali région bɛɛ a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ ka ye Mamutu ka nin Bani na parce que a sɔrɔla a yɛrɛ la Mamutu tɛ Ansaru ye a tɔgɔ tɛ Ansaru papier kelen na mais Ansaru président ko a b'a autoriser ka Ansaru drapeau d'a kan pourquoi a ye jɔyɔrɔ min ta hali n'ale tɛ tɔnden ye silamɛ ɲuman don hɔrɔn don Mamutu tun ye hɔrɔn ye et puis a ye nin dugu in kanu kojugu a y'a ɲini ka valeur di nin dugu in ma kojugu ça ye diyagoya de an bɛɛ bi sa o mais kamalen ye baara kɛ vraiment Mamutu tɔgɔ bi to histoire la tamani hali min t'a fɛ a y'a kɛ dɛ a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a y'a ɲɛsin nin dugu in ma a ye ko bɛɛ kɛ pour que ka nin dugu in taga ɲɛ a y'a kɛ dɛ ne min bɛ ka kuma ne ka kɔrɔ ye kosɛbɛ mais ne yɛrɛ ka kodɔn kɔnɔ nin dugu in na ma cɛ ye k'u ye waritigi ye ma mɔgɔ ye ko jɔyɔrɔ b'i la ko nin kamalen ye min kɛ a ka nin tile fila in kɔnɔ ko cɛ dɔ y'o kɛ tamaniya ne t'o mɔgɔ dɔn ne t'a mɔgɔ dɔn et puis k'a ka vie bɛɛ kɛ fo a faso ka kɛ kelen ye Traoré ne tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ min fɔ dɔrɔn ka dugawu k'a ye
o de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Musa Fɔnba de bɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn